بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كرو بنا فلا ما فو إنواتي ورباشتي لا بمن كان وتفربا كان وسام بمن أقولي ده أم بافو بمن كان جينا بمن كان ده نكره فازو دين كان ده أنا كجمانا كان أكره جمانا كان ده أبغى جينا كده أكره جمانا كان ده بس كني بمن أبغى نيوي زافو نيو بافو كوما جمانا فوق ده نيوي بس كبيبو كامه بيبي كامه لو أكره فربا إذا فني منو ما يلا كوسبة دوني هنا فو موت ملا يردو بي بمن كان تيمي كوسبة itara kono fela yoro do fanana bona nga memma ga dogo yukusu note hali mali dugba be kono bi bona nga me ay mina kuma kande boyeza ne tara sikaso dugu kono ni bona nga me ngo kuma ni de seno fodugu ko e seno fodugu te fo ba sikaso kana de ni ba fe fo ita to koni ndola awi ta fo to don sikaso dugu ba capital la fa bala bona nga ne bo ni tara kai so ninga kantu fo dugu kai na dugu kono bamananga ne bamananga ne fo voilà donc wasa ga saga yoro soro munon ti bamananga me fi ka ta fo tugu dawla voilà tugu da do kono be marado kono nyafoti moti ani korovela yoro do be ni tara en fait moti yara mbisa moti yara ni mal dugu to be shirgane ma shi masigi moti munte kandurume flakane ke do kan ni sigira moti jagua duro ibi ke kan anche adogara we kan sabe bome bamana kan bome ibi flakame ibi korokame ibi bozokame jagua après kadoka aduruni ni duruni be fodu gelemo ni e kado ye moti abi flakame abi bamana ni e korobore abi flakame abi bozokame abi bamana ni moti koni ale ngondu c'est le centre comme on a dit c'est le centre du Mali o Mali chama nchedo sino mo misigira moti akal dogo kansa bakona bo fo halisi katala o chen ka frère ka kanga ibi kamera fona me kamunu me maga chan mo boga chan o de Mali jaay boni nana bo mo ko fana jago ibi kan flame o ya dogo era sinon am sabo fo am to kan fo nebe korba kan fo bamana nga dage e bo chokola bamana nga ko mi ka kando ina na dara ga bo fo donc ni bi bamako fana jago ya ajara ma kan flago ni bome e kan go me voilà wasa siga no e ka to dunka ali bamana ka ni tara ko le ba dafali kan sabana o e to babuka o che voilà ba fo bismillah o jaraye ma fe ko mu fo ko ala bi se ko la kuno ne tara yoro dola no ni ko be yoro ni kelen kare ko ngono e jurta do na asoro do bi konyola na asoro do bi dengundi la na asoro do bi sayala kare ko ngono ngo jala bi se ko de ashite ska dabla chiye ayo akuma vle libro bon parce que anga tabulu la koyoti dabla saye hera bakuru bala hera ti dabla karakelo no ni sababu be karakelo ngo wala be ko la yawo afle doke eloko doke here ani doko bone wati kele karakele yoro kele yawo nama kele hakile drobi nyom tonyo awi wonto nama kele hakile sabula hera tanakara munu fi nulu ma famu numa mo ya tabulu famu ba fa ko munu mi konyola wala dengundi la uma ukasa ya jati nyana je sugu do nyaga sugu do bi no nama ya ko bani kera olu kono misika bala ndaro no ko olu bala note no ya misika bala wala ko si nyongo tanyando parce que ba fili ni fembe kera wati minna mo yera bi nyaga ko kule ko mboro ko kasa ya kera sokono ka soro fembe siglendo ka ba no we nyana ya ka soro mo yera bi konyo keni konyo muso do kono gana fulila du mun noro la saye kerola nyana je boala nyana je no boala biketini voilà wa ka chugode nyana je bi boala ka toto jama faranya dronye bon wala bi se kola de ala bi se kola comme ale de bi se ninke ale de bi se ninke dobo kana dobo kata do re fana be furula donc ni adamade ya tabia basabaye minu nafa ka buku sobe tubarakallah sabula ni ibina ibita o jaguay ni fana be jien kona ibi furuke voilà non joro ka buku sobe adamade la ablay ayo bismillah
Ayiwa bi kalo kile mugani kele marsi kalo samba fla ni mugani fla fasiriba ko ne sewani ga fasiriga fo kono amna la frete folo kuma ba do ka sigu nyefo mo e famali ka sika sura ko lawle tabarkalla mbada min le républicain olu keme ka tasibla ka nyesi Adam Cham ale mi fatura ni nyina ya sankele o keme ka ko jongu ye Adam Cham yi ani akumi baramunu ke fasiri hukumu kono agum to Allah salimu ke ko lubla hukumu ina fo janjo ina fo de quoi je me mêle okunya ka laselu toyi ani jumando laseli akume ulu munu ke okeme ka ulu blo ko gafe sanfé wasaka tasibla ke ka nyesi Adam Cham ma kuna fundila bakundu kalemba jede wadi mina be fotora ka sura ale kunu funa di nyama e nga nyema baka sola kuluba awo wala akarati amdo ke ala ka hine Adam Cham la wadi dola tumbita Afrika bla bana kata kuna fuli baroke kama go kuna fuli awo mo ko ndo min joro ka bu ngoso kusube kuna fundi kusaka ala ki na la ka darusma amina ala kan tajenya amina ka fatike o kene gelone de aya foko ala kan ajana amin ya rabbi nga ala kan kishama bon ala kan gishi fo sa ka kene munuka ulu ko ne jitige sayo ye ani funangene sayo ala kan gisola ala kan gishi uluma nga bu fo de ko ala kan ni saya chejanya gafe muto be l'alternance ko yelama am yelama sraga aywa la ala yini kelendo M5 RFP makulu gelendo be ina fo Cheikh Marsi Suku ina fo Mohamed Ali Bachili Mudubo Sidibe madame Sika Jatusu Konoma Sidibe namu Aliou Sangare oko lu konenya jira saka foko fo shugel ka bo faganye mo ala ablandan ukeme ka uka ulika jodo glo ola ablay nam mi refa nam tale ke sungolo hukumu konnana ani sede uka nyakliu ablanda ko bolo fon sumo berebe ni armaduma o ko koni ye gela kurai chamanje fanga kan nga nyeshi mi ulilima nam o ko CNPM gele ko asekna ka ndamna tuguni ko yala ko jaje di Amadou Sangare balaka sira mundenye nam o nyini ngana to mo fana be no bojuma susu ajira ka foko adisho ko la ko sega selu bunake o ko sega selu njabe na bok majume ugutelia na ile soru na yafu gomana no nyeta ami nyeta sira la ayo al ni nyeta tene sanga ko mali ko ni segna ka ka joro folo so ko sene hukumu konnana namu oko nyana jawkara kuchala nam Mamadou Ndiaye ala jira ka foko Bakar Jan ko ni ye kuna wulu ni disi ko sababu bay barawuli kaw balajele bolobi nam tamanje fran bisika sangoro ta chugomina ko do dondo kera mnyangala ani bato do CEDEAO ni Mali cheji wa stratera ko sika fo be siranyuma kan ablay andan yenefu isore afo est-ce que vous serez nyuma déjà nyuma ngade communiquer bora zero comme ben wa bo zero nyuma ko zero nyuma bon amma ben o zero nyuma bon ne agila mo bon daro ni mo yi communiquer famu chugomina abina fo CEDEAO ka sorono duma min nana namu anyi mun fo kalo mo kan nane o yanga folen labadi ko CEDEAO ka sorono duma banuma o wali le fona ye chide yo wali le unani fla ko tani fla après au ko bisaba kalo bisaba mo belo ko o tibega mo ko kalo mugan nani ko bon mugan nani ga tanga ke tantani woro e kalo tani woro am fana mo ko dogo donc mo be on de la donc ci de sigra ci de mi segin sa ta ci nyefol le voilà ou bien agla de ko kuma de ni ci de segra sa ta nyefol le tubarakalla ni jamana nyamgo fona hagla falin fona ka ko kan ni min ni sera kura mi ganga tawluna soro ka ko fu nyana ko ni numa be ala ugon sura nyona ani mugan nani kalo shege ne won nyona daga fla bla ngambe daga fla bla ke nan bla sa afla ta kalo mugan dro agwa aban no fona kalo nan ya fa mo fla ke ni ya fla bla ay nani bola be ke mugan ya ngam jate ma ya nga jate minere on ko ni wone ne bodo fu ça ngamina fo chide fona ma ga chugo chide ne do sikatola mo ko ko famu si good luck e chide ne ale bi chini kamu ya tsaka bu kono ni chikan wara ma do mo ka famu ala ko kambe jono do akoni roma jamble l'indicateur de nouveau ko afora ko do farla
fulakan tamo wari sarata kan jamanadenw fɛ dɔ ma fara essence kan ko CMTR ɲɛmɔgɔba ale y'a jira k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye ayiwa d'accord kɔfɛ sa ko CEDEAO o kan ka ɲɔgɔn ye bi yɔrɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ CEDEAO kuma don CEDEAO fana ka ciden ka jaabi kan ko kalo 24 min fɔra ko a banna o ma min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ M5RFP ko kuluba fila bɛ yen nɔ minnu kɛmɛ k'u k'a da ɲɔgɔn kɔ a la o k'a kɔni bɛ ka kɛ mankan ye u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛra fɛkuma yɔrɔ la o ye tiɲɛ e ko kulu gɛlɛn bamananw ko kolo tɛ gɛlɛn olu ma o ye tiɲɛ bamanankan don olu kɔni kolo ma kɛ cogo o cogo ale bɛ fɛɛrɛ k'a la ko l'Américain jamana ye boloci fura coronavirus hukumu kɔnɔna na o 1,600 ani 20 jate di Mali jamana ma dɛmɛ ye tubarikala l'indépendant a kɛmɛ ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ni kalo in tile 25 tɛmɛna k'u tɛna cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw la ko dɔn tun o ko nka ko yala k'u bɛ sɔn ka yɛlɛma don u ka taabolo la ni ko dɔw kɛra wa o ɲininkali tɔmi fana bɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ mɔgɔ ta mobili dɔ bisi dɔ ko mugujugu pɛrɛnda dɔ kɔni kɛra ka gɛlɛya lase olu pɛrɛnna ni olu ye ko maa 6 ni tora ko dafɛ ko maa caman bɛ yen nɔ olu kɔni jogina ko senfɛ a bila dan o tɛ ɲuman ye le malien a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Yunus Amé Diko ko a y'a jira k'a fɔ ale kɔni ye a ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛsin kalanko ma a kɛra AMSI mɔgɔw olu kɛlen ka a ka waleɲuman dɔw dɔn kalanko siratigɛ kan RFI ni France 24 datuguli Mali kɔnɔ ko Agi Buare n'o ye CNDH ɲɛmɔgɔba ye a jira k'a fɔ ko hakɛ dɔ fana bɛ jamanadenw bolo n'o ye kunnafoni sɔrɔli ye ko dangana kari kɛ o la fiyewu kuluba ko CEDEAO ka sɔrɔnadonma kunbɛnna cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta fɛ min tali kɛ ko dankari b'a la ka kɛ kosɛbɛ sisan bamanciw la ka kɛ ni le malien ka ɲɛfɔli dɔw y'a bila ye les échos ka fɔli ye jumɛn ye écho y'a jira k'a fɔ ko sima kɔni t'a la ka ye yɛrɛ ko kɔni n'a yɛrɛ fana n tɛ sansɔngɔba kan ko kɔni ye haminako ba ye bi sima ko kɔni a kɛmɛ sababu ni maa caman bɛ ka so baara jɔ fɔlɔ an tɛ segin bɔgɔ ma o ye tiɲɛ an laban segin cɛkɔrɔ ma kojugu tɛ nka ma o an bɛ segin birikibilen ma birikibilenni o fana bɛ se ka kɛ o yɛrɛ ka ɲi kosɛbɛ a tɛ kalaya tigɛ dɔwɛrɛ ye ko logement sociaux diliko hukumu kɔnɔna na ko maa minnu ni deuxième tranche tako filanan dira olu ma ni a sara ka bɔ a ma k'u ye lajɛrɛ dɔ kɛ a bila dan o ye jɔ ye awɔ ni mun jɔ k'u jɔ u bɛ taa o y'o fɛ o ye tiɲɛ dɛ le challenger ayiwa challenger fana sɛmɛntiya k'a fɔ ko kɔɔri cuala don kɔni ko sɛnɛkɛlaw ye tasi bila kɛrɛnkɛrɛn kɛ ka ɲɛsin Colonel Assimi Goïta ma tubarikala ni Nango Dambele ale min ye u ka ɲɛmaa fana ye min tali kɛ cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mali kura kɔni tɛna se ka kɛ yɛrɛmandiya kumaw ani ka fɛn dɔw fɔ minnu tɛ tiɲɛ ye ni a b'a dɔn k'a fɔ a fɔtɔ ka di malidenw jamanadenw hali ni tiɲɛ tɛ n'o ye propagande ye ko olu fɔli ani yɛrɛmandiya ko tɛna se ka kɛ sababu ye k'a to Mali kura ka se k'a jɔ Cheikh Boukadari Traoré kari ɲɛmɔgɔba don ala ka hinɛ Musa Traoré la o denkɛ don ko a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko an tɛna na cogoya foyi di Mali juguw ma u ka se ka dankari kɛ Mali la ka Mali tila fila ye a bila ye n'i ye sɔgɔmada n'a kunnafoni teli kumaba dɔw ye an b'a kuncɛ n'o ye an ka Mali ye jamanaba don o ye tiɲɛ 21 mars 1995 Maka u ka imamba mun bɛ yɛrɛ Maka misiriba yɛrɛ seli ale y'a sen fila ta ka na ko a bɛna an ka jamana banni lajɛ ko a bɛna tagama kɛ tile dɔgɔkun fila o tɛ kalo tilancɛ wa k'o kɛ an ka jamana la a nana Mali la yan Bamako yan le 21 mars 1995 ale tɔgɔ Mohamed Abdallah Al-Zubayi a taara Mopti a ye dɔw kɛ a taara Tumbuktu a ye dɔɔnin kɛ
a taara Gawo ka dɔɔni kɛ a taara yɔrɔ yɔrɔ a ye silamɛw bila ɲɔgɔn kan ka wajulu d'u ma a tilal'o la a taara an ka coup d'état la ka taa a ka chasse kɛ après a seginna Bamako a seginna Maka donc a ko Mali a ye Mali tɔgɔ mɛn Mali kunfa b'a la a b'a fɛ ka na Mali la ka yaala Mali la a y'o de kɛ dɔgɔkun 2 an ka jamana ni ka di dɛ a yɔrɔ caman yala yɔrɔ naani Bamako Mopti Tombouctou ani Gao olu fana yɔrɔ ye minnu tɔgɔ ka bon kosɛbɛ Mali tariku kɔnɔ et puis silamɛ lugulo a ser'o la fana a ye silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kutuba d'u ma o sara donc an ka jamana tɛ jamana gansan ye fo mɔgɔw k'o dɔn o ye tiɲɛ ye i ni ce ni baraji ala k'a dɔn wɛrɛ yira an na amin ya rabbi nba kanbɛ